Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn ni nin dana in gosira ka ban a bɛ jamana kunnafoni maanani de kofɔ wajabate k'a dɔn labɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ n'a ye wuli ka jɔ kɛ ka yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo walo sisan karamɔgɔ de b'a tungara naam foronto bɔrɔ mana kɛ cogo tisɔntani b'a la dɛ wajabate a ma ko ni barikatigi de ye n'i y'a ko baji la ni barikatigi foronto kasa bɛ bɔ a la wajabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛtankura sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Mahamani Touré Mahamani ko a ko chef d'état major général des armées i k'a dɔn a kumana wa a ye kangari yɛrɛ da wajabate maa minnu bɛ wuli ka jɔ ani kolokala kuma ni kuma kalandanfɔ la i k'a dɔn réseaux sociaux kan i k'a dɔn sen kɔni a bɔra tulo la a bɛna kɛ sɛbɛ ye sɔrɔsiw ni ma don ko o ko la wajabate i k'a dɔn o ko o kana se ka bi ban réseaux sociaux tile filama in a lamaanen bɛ fɔ k'a fɔ k'a to ten nkalon i ye bali fɔ fɛn min yɛrɛ ma ye min ma fɔ i k'a dɔn réseaux sociaux tigilamaw kelen bɛ k'u sɛbɛn kɔrɔso kunnafoni dili la u ko i k'a dɔn a bɔ sɔrɔsi cɛta bara ka kɛ cɛta in bi kɛ n'a ka di maa min ye ka don l'armée na i ka kɛ lakanaba ye k'o baara de bɛ sen na chef d'état major général ko a ko nkalon nin kuma in i k'a dɔn sen t'a la bolo t'a la nin kuma in ma bɔ olu fɛ yen nin ma bɔ sɔrɔsi ɲɛmaa da min ye sɔrɔsi cɛta ye i k'a dɔn kɛwalew de b'a la sɔrɔsi cɛta min ye taabolo ni nabolow de b'a la an bɛ don minɛ ko bi jamana bi danga min na nin kɔni ye ka mɔɔ hakili de yɛlɛma nin kɔni ye aw ka ko dɔn mɔɔw senkɔrɔ min ni tiɲɛ tɛ kelen ye o kuma u bi kangari da ni ka ɲɛfɔli ko diɲɛmaa ye a kuma tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini kelen filanan cɛ minnu bara ka taa sɔrɔdasiya la o ye minnu ni mun bɛ kɛlɛbolo kɔnɔ jamana kɔrɔnfa ani camancɛ la i k'a dɔn a marifa tun bɛ maa caman bolo u baara ka o y'olu de wele la u kana marifa bila i n'a fɔ kɛlɛ ka d'u ye u ka don ayiwa cɛta la sɔrɔdasiya la n'o y'i bɔ a la u k'o de ma désarmement démobilisation i k'a dɔn ani réinsertion o de ye DDR ye o ye bolofara ye min labɛnnen kun don a bɛ waati jan bɔ n'o y'i bɔ a la ŋana kuma min ani nkalon ni namara min n'o dalen don sɔrɔsiw ka ɲɛmaso la nkalon don n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ don sɔrɔsiya la i k'a dɔn kɛcogow de b'a la taabolow de b'a la wa n'a bɛ kɛ kuma o kuma i k'a dɔn kunnafoni bɛ bɔ sɔrɔsi kunda sɔrɔsi ɲɛmaso de la ni k'a fɔ arajow ni telew ni arajo la nin don in an mago bɛ cɛ 1000 na walima cɛ ni maa hakɛ in na olu ta sɔrɔdasiya la o yɛrɛ t'a bannen ni o kɛra tabalen maa gosi minnu ni minnu b'u kan bɔ tɛmɛsiraw de fana bɛ yen waasa fini ka don i la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ de b'a tugura ne bɛ n tɛgɛ don joona le pays jamana fasiriba n'o ye bɛɛ gindo a ko an ka taa bankasi cercle mun bɛ karamɔgɔ de b'a tugura min ye jolibɔn ye hali bi ko ma ban dɛ a ko jamana lakanabaaw u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen la maaninfin dan y'i seko ye a ko tile tɛ bɔ ka bin karamɔgɔ de b'a tugura min ye bankasi commune ye min ye bamanciw ye n'u ma dangari kɛ maa dɔ la a ko bamanciya wale kabina donna jamana cɛmancɛ bolo la bangasikaw u ye min sɔrɔ la maasi m'o sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara dugu caman bɛ bi olu bolo b'u kun ni ka woronto i n'a fɔ kolongo ogosagu 1 ogosagu 2 nambia piza karamɔgɔ daba tungara taa bila wela ale ni jalasago bɛɛ lajɛlen ye dugu ye bangasi cercle kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungara bamanciw taara tasuma don dugu min na ni k'a kɛ tomongolon ye a ko nin fɔli dɔrɔn tɛ komini 32 min bɛ bangasi cercle la karamɔgɔ daba tungara dugu kelen t'a la ko bamanciw ma taa adamadenw ni kɛnɛ karaba ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a ko mali kɛlɛkɛcɛw tile tɛ bɔ ka bin n'u ma taa dɔdɔlima kɛ ka munumunu salo kɛ bamanciw nɔfɛ u bɛ taa yɔrɔ mun na nka sɛbɛnnikɛla ko fiyɛfiyɛ mun bɛ n'o ye tuba kule karamɔgɔ daba tungara mali ale ni burukina faso ni ɲɔgɔn cɛ a ko tu in barika de ka bon fo ka damatɛmɛ maa min mana cɛnni kɛ ka don tu in kɔnɔ a yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bamanciw ye u kan bɛ ka jagoya jɔnya ta ne ka bila maaw dala u bɛna min kɔni ye u ka jaga wajibi i b'o wɔgɔbɛ ka d'u ma
n'o ma sɔrɔ i bolo karamɔgɔ Dabatungɔrɔ u bɛ se ka min k'i la u b'o kɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a ko baganw ka taa bila sumanw karamɔgɔ Dabatungɔrɔ u ye nin bɛɛ lajɛlen de salo ka taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Bangasi komini 32 karamɔgɔ Dabatungɔrɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli ka jɔ kɛ min ye kɔngɔ ye o kɔni don bɛ sigi kɔnɔna la sabu a tɛ k'u maa la bilen k'i bɛ t'i biri i ka foro la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu fana b'u ka doni ta ka da u kun k'u bɛ dugu kɔni k'a bila ka sababu kɛ bamanciya ye karamɔgɔ Dabatungɔrɔ u bɛ tila ka taa jan da olu ɲɛ ni kulu ningɛna karaba maa min bɛ jugu bolo bɛ yen karamɔgɔ Dabatungɔrɔ maa t'a dagosi dɔn ka ban a ko sɛnɛ tɛ se ka kɛ baro tɛ se ka kɛ kɔɲɔko kuma t'a la denkunuko kuma t'a la a ko sigi bɛ se ka kɛ dugu kɔnɔ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ maa tɛ kocogo dɔn sini ma a bɛna kɛ cogo di u bɛna bi anw kan wa walima an bɛna to diɲɛ in kɔnɔ wa karamɔgɔ Dabatungɔrɔ ko ni sigi kɛra n'o hakilina fila ye ko maa bɛ se k'a fɔ sa k'olu bɛ sigi duman na wa sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana ɲɛmaw karamɔgɔ Dabatungɔrɔ Bangasikaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u b'u seko n'u damayira la ko hali bi o tuma u k'a lajɛ u ka lakana u k'a sabati kosɛbɛ Bangasi marabolo kɔnɔna la n'o tɛ ko dugudenw bɛna fa ka banɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ bɛɛ gindo ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don Wajibate i tɛgɛnkɔni bi maa min da kɔnɔ i tɛ se k'o tɛti Wajibate i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare Dawuda ko a ko Mamadu Igor Jara bamanankɛ bilen i k'a dɔn a kumana ŋunuŋunu min ani kuma min san dalemalen bɛ bi Wajibate i k'a dɔn n'o ye kiiritigɛla soba olu ka kuma o de ye ko mandat d'arrêt international Wajibate i k'a dɔn o de gosilen don o kɔrɔ ye mun ye karisa ni karisa n'u bɛna yɔrɔ o yɔrɔ n'a y'u kibaru mɛn yɔrɔ o yɔrɔ Mali kiiritigɛlaw mɔgɔ b'u la i k'a dɔn u kana jamana kɔnɔ sabula min ye wulikajɔ ani filiba dɔ kɛlen don wariba dɔ tununnen don ayiwa min ye minanza ye armée ka minanza i k'a dɔn a nafolo kasabi sɔmin kelen don olu de la o kuma u ka wele joona ka n'u ɲininka wari in a tununnen don walima a kɛn bɛ kɛ cogo min na kuma in fɔ i k'a dɔn maa caman kɔni b'i sɛbɛkɔrɔsɔ i ta damafa Mamadu Igor Jara bamanankɛ bilen a yɛrɛ kumana a ko a bɛ diɲɛmaa ladɔnniya ni ka jamanadenw ladɔnniya ale Mamadu Igor Jara sɔrɔsikɔrɔden y'ale maliden don wa jamana hinɛ ani jamana makari jamana ɲɛta i k'a dɔn o b'a kɔnɔ o k'i bɔ a la a ye politikimaa ye nin bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn hakilinaw ani kɔrɔfɔ minnu fɔlen don kuma dɔw bɛ yen fo olu ɲɛ de ka fɔ maanifin k'i bolo da yɔrɔ dɔn a ko nin ko ninnu bɛ kɛ kuma min minisiri min n'a bɛ jamana nafolo kunna o jɔyɔrɔ kun y'ale kuma in kɔni fɔ ale y'i taasi k'i miiri yalima a fɔra ko wari min dununnen don walima sugubulon min ni a ɲɛnabɔlen dɛ yalima ale de y'a sugubulon di wa yalima ale tun bɛ minisiriso min na sugubulon in bɔra ye wa o tɛ a ma bɔ ale ka fanfɛ ale ma sugubulon di sugubulon ko kuma ma fɔ a ye i k'a dɔn ale ka baara a n'ale ka cakɛda ma sugubulon di i k'a dɔn o ye taamasiyɛn min kɔni n'o kan ka dɔn nka jamana min ye gouvernement ye kolo kelen don i k'a dɔn awa cɛtigɛw ni sɔɔri ani dulɔmaw olu de bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dafa min b'a to jamana yɛrɛ bɛ kolo gɛlɛya kosɛbɛ a ko nin sugubulon ko kuma min bi fɔ a bɔra ale ɲɔgɔnna minisiriso dɔ de la olu de y'a ko labɛn ni k'a ko bɛɛ lajɛlen sinsin ni k'a ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ a ko o ye wajibi ye n'o kɛra ɲɔgɔn yew de bɛ k'a kan ɲɔgɔn ye minnu b'a jira k'a fɔ nafolo ka bɔ ni nafolo bɔko kuma sera a bɛ sa ale de ma o waati la o kuma ale ka minisiriya a n'ale ka nafolo baara a n'ale nafolo kala min kɛ o sarakisɛw ale bɛ sɔrɔ k'o taama o kuma o taama ni ye jumɛn ni jumɛn ye kuma min ni a bɔ kɔntara ko kuma in fɔra ni bɛn kɛra kan service da caman de bɛ yen i k'a dɔn olu bɛ sɛbɛnfura in lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ fiɲɛ b'a la wa fiɲɛ t'a la wa a service da dɔ b'u damana a dɔw b'a ale yɛrɛ ka cakɛda kɔnɔ o service da tɛ yen a m'a jira min na a ye nin laruwe a k'a sɛgɛsɛgɛ a k'a lajɛ kosɛbɛ ni fiɲɛ t'a la walima ni jamana ka nafa t'a la a k'olu ɲɛfɔ ye service da bɛɛ lajɛlen se kɛ u yɛrɛ laban kun ye fiɲɛni dɔ ye u ye sɛbɛnfura in bɛɛ segin ka taa ministère de la défense la k'a fɔ nin fiɲɛ b'a la u segir'o kan ni k'a dilan ko kura ye fiɲɛ min b'a la k'o bɔ a la a k'o tɛ dɔ ye min b'o tɔ dafa n'a nana se waribɔ ko ma o tuma a bɛ wajibiya ale ka wari bɔ jamana sarabolo de y'a fɔ a dilanlen don k'a ban ni nin sugubulon in kɛra nin minisiriso in fɛ a wari bɔ yɔrɔ ale n'a bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛliw kɛra service da bɛ
ye min ta kan ka dɔ la n'olu bɛɛ lajɛlen ko bil haka kaɲi Mali ka nafa don i k'a dɔn wari i k'a dɔn a bɛ taa nin sira in de fɛ i k'a dɔn ale bɛ wari bɔ a ko ale ka gɛlɛya dun bɛ min ale dun ka fili bɛ min ale ka mankan yɛrɛ dun bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn in na a ko nka i k'a dɔn adamaden maanifin lafili tɛ a ko sabula nin ko ninnu kɛ kabini san 2015 ka n'a bila an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn ale ma deli ka ɲininka a ma deli ka a kuma ma deli ka fɔ a ye a nɔ ma deli ka jira a la mun de bɛna o kuma yɛrɛ wuli ɲina sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Igor Jara a ma tɔtɔko la a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min bɛ kɛ sababu ye mɔɔw k'a faamu kanubaw ni lapasabaw ani jamana dɛsɛbaw k'a ɲɛdɔn a y'a jira k'a fɔ nin ko ninnu bɛ kɛ kuma min k'a tɔ dɔ la ka n'a bila bi la ngɔri ma don a la fili ma don a la ɲininkali ma kɛ nka min kɔni ye mandat d'arrêt international ye a bɛ se ka kɛ sabula jamana sariyatigiw maa kodɔnnaw don i k'a dɔn fiɲɛ ni kɛwale minnu bɛ yen i k'a dɔn u b'o dɔn nka n'i ye ko ta k'u lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa jalakilen bɛɛ walima jalaki b'i nɔfɛ Buwa Jabate i k'a dɔn i fɔlɔ de bɛ wele k'a f'i ye karisa nin jalaki in bi ne don dɛ i k'a dɔn hakaja an b'a fɛ i ka ɲɛfɔli ni kan ye nka n'o si ma y'a la fo ka wuli k'a fɔ mandat d'arrêt international n'a ye karisa ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a fɔ a ye k'an mago b'a la walima a k'a minɛ ka na d'a ma a ko ye ko gɛlɛyaba ye n'i dun ye mɔɔw ta k'u lajɛ maanifuw tɛ kelen ye hadamadenw man ka feere ɲɔgɔn sɔngɔ na a ko ale ye politiki maa ye o k'i bɔ a la cakɛda belebeleba dɔ bi farafina babolo in kan u k'o ma ko BOA groupe BMC i k'a dɔn o ye bankiso belebeleba de min bi farafina fa bɛɛ lajɛlen la olu ye ale baarakɛɲɔgɔn ye olu de dunanw de don u dalen don ale la k'a fɔ ko kabako i k'a dɔn u sɔnnen don a ye n'a fɔra nin ɲɔgɔn na kuma bɔra i ka jamana kɔnɔ kana sima olu minnu ye dunanw ye yalima a b'u siran wa a t'u siran a k'u bi siran ngo n'a ta bɛ min ye nin waribasotigi ninnu ye n'o ye BOA groupe BMC groupe olu y'a jira k'a fɔ Mamadu Igor Jara anw ye nin kuma in mɛn koyi i yɛrɛ y'a mɛn cogo min na an y'a mɛn kunnafoni di siraw fɛ nka anw ka danaya b'i kan an ka bonya b'i kan sabula nin ko minnu filɛ nin an y'a mɛn k'a fɔ i kelen dɛ maa ni maa wɛrɛ de b'a la ngo n'a ta bɛ anw ka danaya kɔni b'i kan a bɛ dilan cogo min na i n'i ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ labɛn cogo min na i k'a dɔn o tɛ fiɲɛ foyi don i n'anw ka jɛɲɔgɔnya la Mamadu Igor Jara ko ni maa min n'i b'a fɛ i ka wulujugu fa i bɛ fa nkalon da a ko an bɛ don min na ko bi maa min ye politiki maa ye nin jɔyɔrɔ in b'a la a ye nin ɲɔgɔnna kɛ ni nin ɲɔgɔnna kuma bɔ k'a bin a b'a tɔɔrɔ wa yalima a t'a tɔɔrɔ kelen yalima tɔgɔ bi tiɲɛ wa a tɛ tiɲɛ o tuma waasa ale ka kisi nin bɛɛ lajɛlen ma ale kɔni ye soronin donbaa caman da n'o ye avocat ye u ka wuli ka jɔ kɛ ka kuma to a la nin ko in kungun n'a ɲɛɲɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na waasa jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Dabatungura ne bɛ n tɛgɛ don joona soir de Bamako fasiriba n'o ye Yusufu Konate a ko karamɔgɔ Dabatungura min ye buruko ye ka taa bila an ka dunfɛn caman bɛ minnu sɔngɔ yɛlɛnnen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko nin juwaku in kɔnɔ ɲɔgɔn ye belebele ale bolodara sɛbɛnnikɛla ko bolo ma funu a bɛ da tigi kana jamana dunfɛnw jamana fɛn minnu bɛ ni jamana tɛ taa kɔ karamɔgɔ Dabatungura bɛɛ lajɛlen bɛ maa min ka dangana kɔnɔ o de ye ministre min sigilen bɛ jago ani usine ko kan a ko n'i y'ale jɔyɔrɔ bɔ jamana kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura a tɔ bɛ dɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko dugu ma jɛ ka ban an bɛ giri ɲɔ malo tulu nɔnɔ sukoro o n'a ɲɔgɔnna tɔn buru karamɔgɔ Dabatungura ko nin bɛɛ lajɛlen maanifinya tɛ se ka kɛ nin si kɔ nka an banna lugu la o ye ko dɔ ta an tɛ cɛkɛ fɛ a maanifinya bɛ se ka ko kɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura dugu jɛ ko 20 ta a ko nin dunfɛnw sɔngɔ de bɛ ka yɛlɛ forotutu a ko mun de kelen bɛ a ko jamana tun bɛ embargo la waati min na a ko feerefɛnw sɔngɔ tun bɛrɛbɛlen don nka min ye embargo yɛrɛ kabini o wulila ka bɔ Mali kan karamɔgɔ Dabatungura feerefɛnw de bɛ ka yɛlɛ diɲɛ ma don o don a ko mun de bɛ yen minisiri ale bolo jiginna wa minisiri kɔni ko taara k'ale bolo dan wa mun ni mun de bɛ yen a ka ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko an b'o sigi kɔnɔna la min ye buru feerelaw ye olu fana y'a lajɛ karamɔgɔ Dabatungura ko dɔ farala gasoil kan o kuma k'olu fana bɛna lajɛ sa min ye Ukraine ni Russie ka kɛlɛ o kuma bile alikama o tɛ ye ɲɛna bilen olu fana bɛna dɔ fara u ka baara kan sɛbɛnnikɛla ko min ye minisiri ale kɔni y'a jira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatungura a ko in kana se ka kɛ ten cogo la sabu maanifin min bɛ balo farine mugu la maa min bɛ balo buru la tile kɔnɔ k'o dagosi ka bon kosɛbɛ u k'a lajɛ an b'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na
sɛbɛnnikɛla ko a ko mun karamɔgɔ daba tun kɛra min ye buru dilannaw ye a ye wele bila olu ma maa minnu fana bɛ n'o ye farini dilannaw ye an ka jamana in kɔnɔ a ye wele bila olu fana ma a ko a y'a lajɛ an ka bɛnko la sabu gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ Mali kelen tɛ nka fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na aw bɛ ka hakilina minnu fɔ min ye buru ye k'a sɔngɔ yɛlɛ ka sɔrɔ min kɔni fɛn ma fara malidenw ka sara kan a ye sabali jamana gouvernement tɔgɔ la a ka laɲini bɛ taa fɔ jamana gouvernement ye karamɔgɔ daba tun kɛra ne ye jamana ka baarakɛla ye fɛn fɛn ni jɛɲɔgɔn bɛna boloda a b'a kɛ laɲini k'a ɲɛsin ma n bɛ taa fɔ n ka ɲɛmaaw ye n'olu ye min fɔ an bɛ jɛ an bɛ bɛn k'a kan nka ka bali de ka dɔ fara buru sɔngɔ kan o tuma ko man kan jamana kɔnɔ jamana tɛ se ka kɛ batɛmɛsira ye jamana tɛ se ka kɛ yɛrɛsagokɛ ye min ka di min ye tile bɔ fo ka taa tile bin k'i b'o boloda min ye minisiri ye karamɔgɔ daba tun n'o ye Mohamed Ould Mohamed ye a y'a ɲini min ye buru dilannaw fɛ ayiwa kuma min taara ka u sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tun ji jiginnu ka ton na u y'a lajɛ ko minisiri ka kuma ye Bil Haki ye an k'a lajɛ an ka sabali a baara ta jamana in ka goni bi an kana dɔwɛrɛ goniya ka fara kan jamana in y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye o tuma min ye jamanadenw ye an ka hami n'u ka gɛlɛya ye an ka hami n'u ka tɔɔrɔ ye o tuma kɛlɛjugu min b'an kan bi n'an ye dɔwɛrɛ fara o kan n'o ye nafoloko kɛlɛ ye karamɔgɔ daba tun k'a tɛna diya bɛɛ lajɛlen da la o tuma min ye minisiri ye a y'a yira k'a fɔ sa disiba min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye GDC Moribo ni a n'a ɲɔgɔnnaw ye o tuma u k'a lajɛ so ka bɛn ko la minnu ye farini dilannaw ye minnu ye buru dilannaw ye n'u bɛnna min kan u ka bɛnkan min kan ka fara buru sɔngɔ kura kan u k'o ɲɛf'u ye o tuma min kɔni a ka kɛ ni malidenw ka jufada ye karamɔgɔ daba tun a kana kɛ ni gɛlɛya ye sabu an bɛ don min na ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la min ye farini a jubaju bɛ bɔ yɔrɔ min na fitinɛjugu bɛ yen ni fitinɛ kɔni bɛ yen an kɔni tɛna se k'a sɔrɔ nɔgɔya la o tuma min kɔni an ka jamana ye karamɔgɔ daba tun u k'a lajɛ sa u ka malidenw yɛrɛ lajɛ ni ka hinɛ ka makari jamanadenw na kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko challenge Jabate i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ sɛbɛnfura in i k'a dɔn a ka cɛsiri a n'a bɔliko la n'o ɲɛf'i ye taalen ɲɛfɛ gasiga ko nin tɛ min na Jabate kabini Ala ye diɲɛ da nkalon i k'a dɔn a se man di tiɲɛ na a mɛn o mɛn Jabate i k'a dɔn n'u karila ɲɔgɔn na a na nkalon tora n'u ka ngangara Amdalayi AC 2000 i k'a dɔn wulikajɔ ani ŋunuŋunu kuma min bɛ titre foncier numéro 62 69 a kuma tiɲɛ ye mun ye dɛ Jabate i k'a dɔn dugu falen don nin kuma in na bɛɛ lajɛlen b'i sɔn i ta dama fa karisa ko man di n ye o ye tiɲɛ ye n t'a fɛ ka karisa in ɲɛna nin bɛɛ ye tiɲɛ nka k'a jibinɛ ani nkalonfi talen k'o da o fana y'a dama maana ye Jabate i k'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛ AC 2000 la AC 2000 titre foncier don 62 69 mankan bonyanen bɛ sabula cakɛda min n'u k'a ma ko société Awasira Immobilière Jabate k'a dɔn ko in dalen bɛ k'o dɛsɛgɛrɛ a b'i ni ka don a kun damadɔ bɔ anw kunnafoni dilaw i k'a dɔn réseaux sociaux tigilamaw i k'a dɔn minnu yɛrɛ tɛ kuru kunna minnu t'a ju la bɛɛ lajɛlen kɔni b'i sɔn i ta dama fa sira wa i k'a dɔn se b'u ye dabali de b'u bolo u filɛ ka bi cɛ kan a k'a bɛɛ nkalon a bɛɛ kundan kuma Jabate k'a dɔn nin yɔrɔ min bi fɔ kabini san 2018 i k'a dɔn bureau des domaines éducatifs o de bɛ jamana in dugukolo ɲɛnabɔ o de b'a jalatigɛ o de b'a sɛbɛnko kalama a laki k'a tiɲɛni wuli i k'a dɔn a dan bɛ yen Jabate sɛbɛnnikɛla ko olu wulila ka se o yɔrɔ in na ka taa ko in yɛrɛ ɲɛɲini a ɲɛ bɛ dɔn cogo min u fɛ u y'a ye k'a fɔ morcellement dɔ kɛra titre foncier numéro 1339 Bamako kafo kɔnɔ yan Jabate a donnama in kama i k'a dɔn nin yɔrɔ fan min bɛɛ u y'o sama ka bɔ a yɔrɔ la Jabate i k'a dɔn Amdalayi AC kɔnɔ sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ zone commerciale don a fiyɛ i k'a dɔn 45 hectares 42 CA Jabate i k'a dɔn fiyɛ yɛrɛ n'o ɲɛdɔn a ko morcellement kelen min kɛ i k'a dɔn feere de kɛra feere in kelen min kɛ n'i ye wulikajɔw ta k'a lajɛ sɛbɛn lakika minnu bɛ yen i k'a dɔn n'a ɲɛfɛ u k'a ma ko section 2 tableau B min ye diminution a ka ca Jabate i k'a dɔn TF o an bɛ min don o y'o ye titre foncier 1339 Bamako kafo titre belebeleba don nin yɔrɔ in de samana ka b'o la Jabate
samanen ka bɔ a la min kɛ sɛbɛnnikɛla ko wuli ka jɔ bolo k'a ni jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a nana feere joni ma min ye société Sira Immobilière olu de y'a san Bɔjabate k'a dɔn olu y'a san min kɛ a b'olu de tɔgɔ la sɛbɛnfura in jɛlen don i k'a dɔn taa kana t'a la Bɔjabate i n'a fɔ ayiwa Bamakɔ y'o ɲana duguden Bɔjabate k'a dɔn bingani wale ani bɔsindigi la kɛnɛ kan garaba i y'a dɔn o de bi yan a k'i b'a ye k'a fɔ wuli ka jɔ bolo kan ni jateminɛ kamalen dɔ de filɛ ka wuli kala Bɔjabate k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi a ye Sira mɔɔw i n'a fɔ a ɲɛmaa ye politique maa ye a ti sɔn to a tiɲɛ ma ayiwa n'i ye nkalon da la a bɛ sɔn k'i foori ka bɔ a kɔrɔ Bɔjabate i k'a dɔn ka se ka t'i ka yɔrɔ ka yɔrɔ baara daminɛ ten min dara nin baara in kɛ a tɔgɔ de ko Dawuda Mamadu Ndaw Dawuda Mamadu Ndaw de filɛ ka t'i kɛ dugukolo in kan Bɔjabate haraba n'a ye dɔ jɔ sufɛ a bɛ dɔ jɔ tile fɛ n'a ye dɔ jɔ sufɛ bɔ nana k'a kalama min kɛ min ye Isu Mamadu Kamara o wulila ka taa kangari da ye cɔw sɛbɛnfura t'e bolo maa min da in yɔrɔ ɲɛ a ka sɛbɛnw filɛ a bɛɛ dafalen don nin baara ninnu dabila n'i m'a dabila n'i y'a jɔ k'a kɛ sangaso 40 ye a bɛ ci don dɔ la dɛ Bɔjabate k'a dɔn k'a na gɛlɛya ani kunkolo gɛlɛya yɛrɛ bolo kan an t'a dabila Bɔjabate k'a dɔn ko in ka kɛ mankan ye a ka kɛ po ye sa kunnafoni filɛ de ka yɔlɔ a wa kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko cɛ in yɛrɛ ɲininkala min ye ayiwa Dawuda Mamadu Ndaw ye a ɲininkalen min kɛ sɛbɛnfura kelen min b'a bolo i b'a dɔn autorisation autorisation bɛ se ka se n k'i ɲininka titre foncier la cogo Mali kɔnɔ yan o tɛ yan ko autorisation dira ale ma mairie la Bɔjabate o bɛ se ka se a wa titre la cogo o t'anw fɛ yan fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ngolo kala ka damanda de bɛ duguba kɔnɔ Bɔjabate i kun dɛgɛ jɛ n'i m'i cogo dɔn a la n'i ma minɛ ka ɲɛ ka to k'a pɛnyi dɔ bɛ se ka mɛtiri da la ten ka so jɔ a la a ko nin damanda min bɛ a ti ban an ye nin ɲɔgɔnna caman ye Bɔjabate a nin ko in kɔni kɛ a ko mɔgɔw kɔni sera k'u suru kuma ka ten Sira tigi tɛ fɛn de ye a cɛ de tɛ fɛn Kulubali wala u b'o de nɔfɛ u b'o de nɔfɛ koyi n'o tɛ Bɔjabate kabini juillet kalo tile 18 tɛmɛnen min ye bureau de domaine du cadastre Bamakɔ yan Bɔjabate i k'a dɔn u ye sɛbɛn kɛ k'a ci Sira Immobilier SA olu de ta in yɔrɔ ye u ka titre foncier jɛlen don ni maa min sigalen don a la taa cadastre la u b'a bɛɛ lajɛlen jira la ni bɛ bali maa na surakakɛ in tɔgɔ di Ashkar ma taa bi Basiru Silaka o kɛra tile ga fɛ o kɛra n bɛɛ ɲɛna yan a labanna cogo di Basiru Silaka titiri b'a bolo a salen bannen k'a bɛ se ko la ka tila ka taa o diyagoya yɛlɛma a ma diya dɛ Ashkar m'o kɛ yan a kɛra bɛɛ ɲɛna yan ne ko nin bɛ se ka faamu cogo di bɔsi digila kɛnɛkan jaraki ni mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la Ahmed Jeka pip k'a feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔjabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tɛgɛ don joona min ye ayiwa an na tila ka journal tɔgɔ fɔ waati yɛrɛ ye waati ye maaya ye waati ye karamɔgɔ dɔ bɛ tugura min ye ɲɛnafin ye o tun bɛ jamanadenw la e ko min ye gouvernement de transition karamɔgɔ dɔ bɛ tugura o bɛ fɛ ka ɲɛnafin dɔ bɔ an na dɛ n'o ye foroba baarakɛlaw ye fonction publique baarakɛlaw karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ni ka t'u bila formation militaire la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tun bɛ jamana in kɔnɔ kabini lawale ni jamana ɲɛmaaw ye maa min ta ni k'o don foroba baara la karamɔgɔ dɔ bɛ tugura k'i kɛra kɛlɛkɛcɛ ye o tuma jamana lakanani e sen b'a la i da b'a la karamɔgɔ daba tungora i kan k'i jɔyɔrɔ fa a ko foroba baara ye tiɲɛ ye jamana lakanani fana o bɛ bila i ka dangana kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko o baara in tun yɔlɔla ni k'o da kɛrɛfɛ ɲinɛ kɛr'o kɔ ni maa min taara foroba baara la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora o bɛ se k'i kari baara kan k'a sɔrɔ a ma formation militaire kɛ a ko man kan bilen min ye colonel Asimi Goyita ale ye sɔrɔsi ye karamɔgɔ daba tungora a ko tun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ kunun karamɔgɔ daba tungora ni ko ye sababa ye ka ɲɛsin jamanadenw ma ka ɲɛsin faso banbali ba ma a ko ale b'a bɛɛ lajɛlen wɔgɔbɛ kelen kelen ni ka segin a kan
a ko min ye fonction publique mun kɛra 2022 kɔnɔ karamɔgɔ daba tun n'a kɛra jɛlenya la min ye koko feerelaw ye samara sirelaw ye téléphone dilannaw a bɛɛ lajɛlen passera jɛlenya kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni namara ye sɛbɛnnikɛla ko ni fonction publique maa bɛ se k'a fɔ sa ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ sabu min ye sugu wɛrɛ ko ye o ma ye a la ɲɔgɔn dɛmɛ o ma ye a la wariko ma ye a la i bɛ min dɔn wamani n'i b'a dɔn i b'a dɔn n'i t'a dɔn i t'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun ni foroba baara talikɛlaw bɛɛ lajɛlen kɛra tancogo la a ko jamana bɛ laɲini min ɲini o bɛ sabati a ko min ye foroba baarakɛlaw ye karamɔgɔ daba tun u taara ni k'u di maa min ma o de ye Musa Atayɛri ye o tuma min ye SNJ ye karamɔgɔ daba tun ni ka taa ye ale kɔni taara kankɔrɔ taw ye a ye mun de f'u ye a ko aw de paselen filɛ ni foroba baara la jamana ka danaya b'aw kan aw de bɛna tila jamana ka cakɛyɔrɔw la nka min kɔni ye formation militaire ye a b'o de kɛ fɔlɔ maa minnu bɛ n'olu ye maa kɛnɛmaw ye karamɔgɔ daba tun surasiw kan ka fɛn o fɛn kɛ kulu b'o bɛɛ kɛ maa minnu bɛ n'olu tɛ maa kɛnɛma ye ka taa bila maa minnu bɛ n'olu lajɔlen bɛ den bɛ maa minnu sin na kulu bɛ yɔlɔ ka bɔ formation militaire la olu fana bɛ formation wɛrɛ kɛ min b'a to u ni dɔw bɛ damakɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun min ye hali bi a ka sɛbɛnni ye a y'a yira k'a fɔ maa wɛrɛ minnu bɛ yen ayiwa worobɔ nege tɛ na sɔgɔmaden na mun woro bɔ ko kɛra a ko bere bɛ maa minnu kama kɔrɔ e bɛ woro bɔ jumɛn na sa bere bɛ joli kaba kɔrɔ yan makilaw naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun bere bɛ maa minnu kama kɔrɔ kelen ani maa minnu bɛ yen n'u b'a fili k'a kunbɛn ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ jɛngɛ dɔɔni an b'a to ten n'o tɛ worobɔ nege tɛ na nin si tɛ yan nin si tɛ yan i b'a fɛ k'a fɔ sen kelenw ni bolo kelenw o maa tɛ yan o ye tiɲɛ ye o si tɛ yan ne ka jɛngɛjɛngɛni ye kamalenbaya taama de ye yede foyi t'a la naam a fɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun o maa minnu bɛ yen n'olu b'o kɔnɔna ala ka latigɛ kɔnɔna la a ko olu fana senbɔlen b'a la ni k'olu ta kɛrɛnkɛrɛnnen k'u kun a ko min kɔni ye jamana lakanani ye u k'a dɔn ka tigɛ kan k'a fɔ jamana kan ka lakana dangana minnu kan karamɔgɔ daba tun k'u fana bɛn'o kalan boloda a ko u cɛra ka taa bafo kan kɔnɔ segu sɛbɛnnikɛla ko u bɛna kalo 6 de kɛ kan kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun min ye boli ka taa bila fisigi minnu bɛ yen surasiw bɛ min kɛ kan kɔnɔna la k'u jɔ ni ka kalan dɔnniya k'o du kunkolo la jamana kanu jamana lakanani drapeau yɛrɛ a kan ka bato ni hakilina minnu ye ko nin bɛɛ de bɛna k'u kun kalo 6 kɔnɔ ni kalo 6 dafara sɛbɛnnikɛla ko u bɛ sɔrɔ ka segin ka bɔ kan kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun min kan ka bila yɔrɔ min na u bɛ sɔrɔ ka bila u ka se k'a ka baaraw boloda a ko ne nin tora sen na ko malikura ko min bɛ k'a fɔ ko nin y'a daminɛnen ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ waati kɔnɔ a ka bi bɔli don maaya yɛrɛ ye waati ye an ka te ko i ma premier min o bɛ bɛn sumaya dalen don hali Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ daba tun naamu n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la n bala tɔgɔ bɛ di Boy Jabate naamu a ka di na date bila diɲɛ negetana kɔ fiyewu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn n'u k'a ma l'indicateur de nouveau o don sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko 3,600 ani siɲɛ 2 ye ale Boy Jabate mun mankan de bɛ direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat Boy Jabate k'a dɔn mankan wulilen bɛ ka jɔ kɛlɛ wulilen bɛ ka jɔ Boy Jabate n'i ye cɛbakɔrɔ 2 ye kɛlɛ la dɔrɔmɛ 10 nɔfɛ dɔ hakili bɛ 7 o tiɲɛ Boy Jabate naamu comité syndical i k'a dɔn u ka ɲinifɛn girinyana kojugu sabula i k'a dɔn u panna ka pan directeur général yɛrɛ de u ɲɛ t'a fɛ ka da u ka bile baarakɛyɔrɔ la fo de ka gɛn comité syndical i k'a dɔn direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat u ka kɔrɔfɔ filɛ o don sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya mana mɛn ka da ɲɔgɔn kan a laban bɛ kɛ awa bɔrɔ fara ye o don a ko min ye lettre ye comité syndical u ye bataki sɛbɛn bataki min n'u y'a kɛ ka ɲɛsin minisiri yɛrɛ ma u ka dusumangoya ani directeur général yɛrɛ de ko ka g'u ye fo k'a fɔ ko k'a to ten Boy Jabate o de la u nana wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn ko caman de kɛra u la min ni min dalen don ɲɔgɔn kan wa u t'a si la tuguni olu kɔni bɛ min ɲini sa o ni directeur général yɛrɛ de ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na min ye directeur ani awa personnel min ye 2NUH o don ninnu bɛɛ lajɛlen de da bɛ file kelen na sabula directeur national adjoint i k'a dɔn yarɔ o kun gɛnna waati la sɛbɛnnikɛla ko nin damanda de kɔni ye ayiwa u tɔnsi wuli ka jɔ comité syndical bɛ yɔrɔ min na i ko bi u y'a jira k'a fɔ n'o ma kɛ u kɔni bɛ tile damadɔ de di awa minisiri yɛrɛ ma n'o tɛ tile 8 baara bila heure 192
2 u b'a fɛ k'o kɛ k'a daminɛ min ye ayiwa nin kalo tile 16 nata ka taa bila a tile 18 na ko min ye ayiwa gwɛlɛya ye ni a ma ɲɛnabɔ o kɔnɔ o bɛ tila ka segin a kan tuguni ntɛnɛn min bɛ d'o kan kalo tile 22 sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa fali bugɔli ye tiɲɛ ye k'i da bara la k'a kin Jabate i n'a sɔrɔ a y'a damako kɛ syndicat kɔni a y'a jira min ye ayiwa directeur national de l'urbanisme ye Edil Labita a tɔgɔ de ko Amadu Dunbiya ani baarakɛlaw kɔni u ka sɔ tɛ fi da kelen kɔnɔ bilen Jabate nka ni yɛrɛ dun ye ko ta k'a lajɛ Amadu Dunbiya hali kɔsa in na minisiri yɛrɛ ye lettre kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Amadu Dunbiya ma a ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ baara ɲɛn'a bolo kosɛbɛ min kɔni ye ayiwa logement sociaux baara minnu kɛra a fɛ olu kɛcogo ɲɛna ani a ko bɛrɛ bɛnna minisiri kun y'a sɛbɛkɔrɔ tanu syndicat ko k'u mugu t'o si la sabula olu bɛ min ni min nɔfɛ n'o bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛnabɔ da kelen i k'a dɔn o de ye décret min kun dara décret min dara ayiwa ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ye ayiwa yɔrɔ joliko ani yɔrɔw taamani u ka baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ to ka taama ka taa yɔrɔw lajɛ olu ka musaka o ka di o fana ma bɔ yen i k'a dɔn u ka juru dɔw bɛ yen u ti dɔrɔmɛ minɛ ka dɔrɔmɛ to o bɛɛ lajɛlen ka sara ani ayiwa kuma o kuma i k'a dɔn yamaruya b'u bolo taji ka to ka d'u ma n'o ye carburant ye agent minnu n'olu bɛ taa ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɛ yɔrɔ logement sociaux la olu ka tajiko o fana bɛɛ lajɛlen ka di dɔ ti di ka dɔ to sɛbɛnnikɛla ko comité syndical kɔni ye ko in gɛlɛya fo ka se hakɛ min ma a barika bonyana Amadu Dunbiya yalima a na to ayiwa syndicat mɔɔw bolo wa ngali tɔmi kɔni bɛ yen nka foroba baara ye fɛn dɔ ye i k'a dɔn ani hakili ani jateminɛ de ka kan minisiri min n'o ye Birahima Kɛmɛna ye Birahima Kɛmɛna kɔni kan ka hakili jagabɔ pakɛ baarakɛlaw murutilen don kosɛbɛ ale yɛrɛ dun dalen don a ka directeur la kosɛbɛ o tuma nin bɛɛ lajɛlen hakilina ye minnu kan ka don bɛrɛla minisiri fɛ min b'a to i k'a dɔn gɛlɛya bɛ se ka duga cogo min na nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ tigɛ donko kura relief d'Afrique sɛbɛnnikɛla n'o ye Baraji Sise Baraji Sise karamɔgɔ dɔ bɛ tugura a ko an bɛ samiya kɔnɔna min na a ko Mali sira kɛrɛnkɛrɛnnen an ka faaba n'o ye Bamako ye a ko sira si tɛ sɔn a ko i mana bɔ fan o fan fɛ siraw sɔgɔsɔgɔlen don karamɔgɔ dɔ bɛ tugura u tiɲɛna fo ka dama tɛmɛ wa sira caman bɛ yen minnu kɔrɔla u kan ka dilan kura ye sɛbɛnnikɛla ko sira ko minnu filɛ nin ye maa min kan ka a janto a la ni ka tila k'a dilan o de ye AGEROUTE a ko an bɛ don min na ko B karamɔgɔ daba tunkara min ye i ni n'a dɛsɛra ka tiɲɛ f'i ye i jugu sara k'a f'i ye a ko AGEROUTE ale min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sirako la nka k'u bɛɛ suna na a ko n'i y'a lajɛ min ye sira caman bɛ yen olu de kɔni bɛ marché ta ni k'a di entreprise ma minnu bɛ n'u ka baara bɛn bɛ siraba dilan ma karamɔgɔ daba tunkara AGEROUTE de bɛ marché ta k'a d'u ma kuma sira a bɛ dilan ni hakilina minnu ye a bɛɛ lajɛlen k'a dantigɛ u ye n'o ye cahier de charge kɔnɔ kuma ye sɛbɛnnikɛla ko cahier de charge ale bɛ fɛn mun fɔ sira min ɲa kan ka dilan ka bila ni maakama min ye caniveau kan ka dilan ka bɛn ni maakama min ye ka to ka taa dɔdɔlima k'a lajɛ waati ni waati n'o ye contrôle ye karamɔgɔ daba tunkara n'a kɛcogo ma ɲa segin ka k'a kan a ko o ntanya bɛ AGEROUTE la n'u ye marché ta k'a di min ye privé ma karamɔgɔ daba tunkara o y'o bannen sa n'u y'a bila da min na o y'o bannen o man kan sɛbɛnnikɛla ko o man kan fiyewu a ko min ye cahier de charge a bɛ tali kɛ mun wɛrɛ kan o de ye caniveau n'u bɔra ɲama kɔni a ka cɛ a don na dugusɛjɛ nka ɲama minnu bɛ caniveau da la a ko u bɔra yɔrɔ min na tile damadɔ u bɛ tila ka segin u seginyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin dama dama min bɛ Bamako bi kuncili t'a ban a ko i bɛ sin ka bali ka taa bila sira dɔ kan karamɔgɔ daba tunkara mobilibaw kɛmɛ ka sira k'a tigɛ hali tamasini tɛ kɛ maa ye a ko tile kelen tile fila maaw t'a dɔn u bɛ taa sira min fɛ munumunu salo o de dabɔra nka min ye hali bi o sira dilan ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye mobili belebelebaw ye karamɔgɔ daba tunkara ni k'o bila u kɛrɛfɛ an ka di ka ni fɛn dɔ balana fan dɔ fɛ k'o ta ka taa n'o ye karamɔgɔ daba tunkara i b'a ye k'a fɔ k'o fana ntanya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni jɔ kun tɛmɛnen Bako Jikɔrɔnikaw fɛ yen a ko min kɛra sira dilanna dɔw fɛ o ma dogo maa la sira dilannaw ka mobili karamɔgɔ daba tunkara o de filɛ nin ka tasuma minɛ ni k'a foron min kɔni ni ye k'a bɔ yɔrɔnin kelen i b'a ye k'a fɔ k'o kɔni kɛra tiɲɛni belebeleba ye munna camion foronna karamɔgɔ daba tunkara majɛ ni majɛ jumɛn tun bɛ camion na e ko min ye AGEROUTE ye ɲininkali tɛ taa k'u sɛgɛrɛ munna o ma sɛgɛsɛgɛ munna min kɔni ye dugudenw
kalandenw ka baara ye karamɔgɔ Dabatuma minnu bɛ tɔbɔtɔbɔli ta k'o sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jalaki o bɛ ta ka bila AGEROUTE kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛni min kɛra maa 7 ni kulu sɛbɛkɔrɔ jogin maa 2 kulu bɔnna u nin na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i bɔra bi ka taama Bamakɔ kɔnɔ min kɔni i seyɔrɔ ko ye o jɔrɔ b'i minɛ k'a sababu kɛ mun ye min kɔni waati ani waati bɛ taa bila sira tigɛlenw la wa baara kan ka kɛ kɛcogo min na Bamakɔ ka si tɛ bi min nisɔndiya bɛ baara kɛcogo la a ko wariw bɛ ka bɔ miliyari kasabi caman o de votera ni ka bilasiraw dilanni na nka baara a bɛ ka kɛ ka ɲɛsin cogo jumɛn na n'i ye wari bɔtaw lajɛ ka taa baara yɛrɛ kɛcogo lajɛ ko jigi wariw dan don an ka jamana in kɔnɔ o man kan fiyewu sɛbɛnnikɛla ko a ko AGEROUTE kɔni ale ye marché ta k'a di entreprise minnu ma karamɔgɔ Dabatuma f'a ka ɲi ka to ka taa baara dɔdɔlima k'a lajɛ a kɛcogo la k'i ka cahier de charge kɔnɔ kuma n'a tɛ ka kɛ ka ɲɛsin o ma u kana maa ɲɛda lajɛ u ka baara ntaraki sabu jamana kɔnɔ entreprise dan tɛ kelen ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu Wajibate i k'a dɔn an b'an ka